nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kofɔlen na foli ni waleɲumandɔn ko di aw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye. Bi ye tɛnɛ ye utukalo tile 22 san 2022 Renouveau Télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maa o maa bɛ yen k'o bɛ soli ka wuli sabati ka sɔgɔ Renouveau Télévision na walasa ka se ka Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ka ale lasɔrɔ an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw ka danaya la aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la n'aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo aw minnu fana bɛ k'anw lajɛ sokɔnɔnaw la foli ni waleɲumandɔn o bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan an lamɛn 98.1 sanfɛ ni o Renouveau FM ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo radio Ɲɛlɛni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamani kan maa minnu sɔgɔlen no an ka page Facebook kan ni o Renouveau FM Renouveau Télé page ye minnu bɛ ka direct lajɛ ni wagati na ko abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an ka foli bɛ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ Renouveau matin ale kan bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ bi ye ni jɛmukan in laada don a kɛnɛ bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ tɛnɛ ka taa kuncɛ fo juma la kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau matin jamakulu fɛ ka lase aw ma ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna na bonya ani karama kɔnɔ an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye labɛnw sigira sen kan wa studio kɔnɔ yan nɔ jama dafalen bɛ yan Isaka Basigi bɛ ka fara Omar Koyita kan ani Fanta Tumota an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Omar i ni sɔgɔma aw cogo di ka fisa Fanta Tumota oui an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin sangaden kɔnɔna na k'a fɔ k'u bisimila Renouveau sɔgɔmada foli kɛnɛ kan kunnafoni caman b'an bolo bi ka lase u bɛɛ lajɛlen ma siga t'a la ko kanubaga jamakulu sɔgɔlen ka to anw na sabula bi o ye dɔgɔkun daminɛ Isaka Basigi bɛ Fanta Tumota a cogo di a ka fisa kosɛbɛ ko dɔw fariw kumunen tɛ o kɛra wajibi ye ka sababu kɛ bɔlɔntan a janyana kosɛbɛ alibitiri tun ye an yɛrɛ ka maa dilen ye an kun fɛ n ko a ko bɛna kɛ cogo min nka a ko kɛra yabe ye wa denmisɛnninw ye wari d'a ma a y'an janfa Isaka aw dalankolon tɛ kuma si non alibitiri an yɛrɛ ka baci o baci kɔntana ni kɛnɛ kan olu dalankolon tɛ kuma si alibitiri y'an janfa a cogo di a Isaka ko sannen don ne kɔni m'a dɔn Kante de ye dɔɔni d'a ma wa walima u ka cɛ dɔ in design Isaka b'an ka cɛ fɔ Kante ni design u bɛ se ballontan na jɔn ala ka fɔ u bɛ se ballontan na Kante ni design u bɛ se ballontan na mais mercenaires tun b'o la mercenaires camanba de tun b'o la minnu ye ballontannaw yɛrɛ artiste denmisɛnninw ye namara k'a na kojugu mais mun ye aw fɛnɛ bali ka mercenaires ta aw yɛrɛ b'a dɔn k'aw ka jatew man kɛnɛ kosɛbɛ han aw ni mɔgɔ mana jouer b'aw ci ne dun ye kangari dɔw ye alibitiri bɛɛ ye kelen olu bɛɛ tun b'aw juguya la non Isaka b'an bɔra k'aw défense ta san y'an ci fɛn bɛɛ mais bon résultat bi kelen de b'a di ɲɔgɔn cɛ comme ale fana de don retour la retour bɛ an bɛna an déplacer ka t'u kama o ye dimi min don an na an bɛ t'o ɲɔgɔnna don o la ni Ala sɔnna n bɛna entraînement caman kɛ a kama n'Ala sɔnna a ka kɛ o cogo la sinon aw ka ballontan ko a ko ma ɲɛnabɔ halisa Isaka ba i bisimila an bɛ foli di lamɛnbaga ni filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan an y'a fɔ n ko ni jɛmukan in mana sigi min o wajibiyalen don an kan o ye kunnafoni minnu bɛ yen nɔ zan ko dɔgɔkun daminɛ ye nin o b'a sɔrɔ mɔgɔw famana kibaruyaw ma dɛnɛndoyaw fɛ mɔgɔ caman b'i wakilu k'an ye walasa ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ an dalen b'a la o tɛna fɔ u jigi kɔ siga t'a la ko kanubagaw sɔgɔlen ka to anw na ani kunnafoni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye sanga ani wagati o la bi tɛnɛ utu kalo tile 22 Renouveau matin laseliw bɛna tali kɛ minnu kan bakurubaw an bɛ olu da aw tulo kan yanni an ka don a kɔnɔna la kelen-kelen ka a fɛsɛfɛsɛ anw ka bi maa welelen o bɛ tali kɛ Dirisa Mɛmɛntala an n'a bɛna masala fɛn min kan o bɛ tali kɛ fɛn bɛ tali kɛ Barikani ka tagali la ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ o fɛnɛ kɔfɛ Côte d'Ivoire kaw ka finitigilaka maa 49
kisa amena masala o kan Drissa Mementa bena wele ka bɔ jɛkulu kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko yɛrɛwolo debo sur les remparts ale kɔni ka koɲɛ ɲɛsinen don u ka kunnafoni ko lasew ma ni jɛkulu kɔnɔna la an ka bidon baara ɲɔgɔn welele o ye Ami Baba Sise ye ka kɛɲɛ ni gafe min ni a tɛgɛnɔ bilala an ka jamana kuntigi fɛ colonel Assimi Goïta fɛn kɔni bɛ tali kɛ ministre min ɲɛsinen don administration territoriale ma o kɔfɛ gouvernement ka kuma lasela don ni o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ko ale kɔni bɛna premier ministre Choguel Kokala Maïga ale nɔna bila a bɛ fɔ fɛn min ma ko intérim o la anw ni Ami Baba bɛna masala o ko kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali jɔnjɔn ka o kɛ bi sɔgɔmada in na kumasen min sugantira anw fɛ ni Isa Kaba bɛna walawalali kɛ aw ye o kan bi décryptage kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ repos forcé la repos forcé kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ tali kɛ waleya jumɛn na Isa Kaba bɛ n'o walawala bi jɛmukan kɔnɔna la tagalen ɲɛfɛ don kibaru o bɛ lase aw ma Umar Koyita fɛ tan ni ka segin kibaruyaw olu bɛ sori bolo fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na laada don jɛmukan in kɔnɔna la Hawa Daɲogo ale ka wulikajɔ ye o ye anw ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ yan nɔ bi aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kama o la bi tɛnɛndonya in na dɔgɔkun daminɛ gafe minnu bɔra kunnafonidi gafe olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw bɛ fɔlɔ ka kɛ renouveau matin de kɔnɔna la o la tagalen ɲɛfɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 wagatiw la a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ walawala aw ye Alexis fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma bi ka tɛmɛ ni o lasew ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an bɛ baaraw nun don sisan ni météo ye wagati ale boloda cogo filɛ ni an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiya fɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali fan bɛɛ fo ni an ka kɔrɔnfɛ marabolo yi bɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛ marabolo min ko don a bɛ tali kɛ Tawudeni ani Kidali la fɛn kɔni ye ni marabolo ninnu ka yɔrɔ jan filɛli bi min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la ko o filɛliw kɔni ko gɛlɛya dɔɔni na don a la Mali marabolo tɔw kɔnɔna na gɛlɛya fosi tɛ nana don bi yɔrɔ jan filɛliw la ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen don bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na Kayi marabolo kɔnɔna la Ɲoro Kita Kulikoro Buguni Sikaso Joyila Kucala Segu Banyangara Mopti ani San ni marabolo minnu kofɔlen filɛ tantɔ ko sanjiko bolodalen don bi tile bintɔ la ka don su kɔnɔna la olu fɛ yen nɔ ko tilegan in na tile bɔta hakɛya bi ta bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan o la Kayi marabolo kɔnɔna la bi olu ka finteni hakɛya bi jɔ degere 31 na Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ degere 30 ye Segukaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Mopti degere 34 Tombouctou 37 Gao degere 40 Kidal 42 Menaka degere 40 Tawudeni 44 Buguni marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya bi jɔ degere 30 la Kucala 31 Kita degere 29 Ɲoro degere 33 Nara 34 Douanzan 35 San 33 Banyangara degere 34 Joyilakaw olu ta bɛ kɛ degere 32 ye Gorma Raurus 38 Bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛna gulon kaba la samiya fɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɛlɛya kɔni tɛna na don bi yɔrɔ jan filɛliw la sanjiko bolodalen don Bamako ni a lamini fɛnɛ na bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na tilegan in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 31 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 21 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 sanga 47 ni o sera ni wagati boloda cogo ye ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a kun ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta ni bila dɔn cogoya minnu na o kama an bɛ fɔlɔ k'a di aw ma ni jɛmukan in daminɛna an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye sisan an bɛ don kibaru dayɛlɛ aw ye sanga 27 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Omar Koyita Fanta Tumata ne bɛ kɛnɛ t'i bolo basi t'a la ni dɔgɔkun daminɛw ye kunnafoniw ka ca an bɛ don a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye colonel Abdoulaye Maïga ale de bɛna premier ministre nɔra bila yanni a ka kɛnɛya ka sabati
finitigilakaw Mali finitigilakaw ye wulikajɔ caman kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na an ka camancɛ bolo la min kɛra sababu ye ka maa banbagaci caman ka olu ntanya wa maa caman a yirala k'a fɔ fana ɲɛmaa caman olu ntanyana nin ko in na an ka wulikajɔ sera Mopti mara kɔnɔna na Mopti bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jɛgɛ ko ale fanga ka bon yen nɔ kosɛbɛ an bɛna an da se o la k'a bɛɛ lajɛlen walawala Fanta Tumota ale yɛrɛ na tila ka dɔ fɔ an ye o jɛgɛ ko la. An y'a lase k'a fɔ Premier ministre Choguel Kokala Maïga ale kɔni nɔra bila la waati kɔnɔna na ni a bɛ kɛ o waleyaw o bɛna sabati Colonel Abdoulaye Maïga fɛ ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn dɔ ye min kalanna an ka telesoba la Shura présidence secrétaire général fɛ a yirala k'a fɔ ka tɛmɛ ni Premier ministre ale ka kɛnɛya sabatibaliyaw ye nin waati laban ninnu kɔnɔna na Colonel Abdoulaye Maïga ale de bɛna nɔra bila o nɔrɔbilaw bɛ kɛ Premier ministre nɔrɔbila ye kɛnɛbaw kan ani ka taa se kuma bi sabati ni kuma bi sabati kuma bi di ale ma fɔlɔ Premier ministre nɔrɔbila la an ka sariya sɛbɛnw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o nɔrɔbila o bɛ se ka taa fo tile 45 la an bɛ dugawu dɔn kɛ Premier ministre ala ka a ɲuman segin an ma. An y'a lase sisan fɛn min Mali finitigilakaw ye u ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ nin waati laban in kɔnɔna na jamana kɔrɔn fan camancɛ bolo fo ka taa se tile bi yan fan ma min kɛra sababu ye ka maa banbagaci caman ka olu ntanya a yirala k'a fɔ ntanyani a bɛ taa fo maa banbagaci 90 fo dɔ bɔ o sanfɛlaw la o waleyaw kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ maa banbagaci maa ɲɛmaa caman olu minɛna nin waleya ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔ yɛrɛ b'a la ni o dɔnnen don kosɛbɛ ni o ye Abura Angoyiba ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Useifa la o waleya ninnu o wulikajɔ a yirala k'a fɔ ko a kɛra utikalo tile 4 ka n'a bila utikalo tile 19 ra kunnafoniya tɔ ye min ye ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna an da se o ma ko bɛɛ lajɛlen walawala aw ye bɛngɛnna wala ale fanga bonyanen don kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnfan la wa bibi na a bɛ ka gɛrɛ ka na camancɛ bolo bɛɛ lajɛlen na okumu kɔnɔna na fɛn min Sikaso mara ye ale fana bɛ k'i ta sɔrɔ a la a yirala k'a fɔ sibiridon tɛmɛnen na bɛngɛnna wale dɔ taara ka kiɲa kɛnɛyaso sɛgɛrɛ min yɛrɛ ni Sikaso marabolo bɛ taa kilomɛtiri 70 ɲɔgɔn na a ko kɛra cogo di Lasine Jakite ale b'i da don an na k'a bɛɛ lajɛlen walawala an ye. maa marifatigiw kɔni ye binganikɛ wale ta ko kura ka ɲɛsin Sikaso masuna dugu dɔ ma ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni binganikɛ wale kɔni taara ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ jango kiyan yɛrɛ dugu kɔnɔ min ni Sikaso yɛrɛ cɛ ye kilo 70 ye ni waati in na binganikɛ wale taara ka ɲɛsin maa minw ma an m'olu da dɔn fɔlɔ nga ni binganikɛ walekɛla nunu kɔni ye siranna na dugu kɔnɔ ani ni duguden nunu kɔni banbagacikɛlaw minnu kɔni bina yɔrɔ camanw kan olu kɔni be bagabagali ta ka nunu sɛgɛrɛ kuma caman min yɛrɛ kɛra kɔsɛ in na o kɔni kɛra ka binganikɛ wale ta ka ɲɛsin Sikaso douane ma o yɛrɛ min be dugu bɔda la Burkina taasira la min yɛrɛ la maa caman bɔnɛnu nin na ani maa caman jokina kosɛbɛ hali kama sɔrɔ an ka faamaw ka cɛsiri fɛ basigiliko kun kan lakanabaliya o kɔni be ka juguya ka taa fɛ Sikaso marabolo kɔnɔ o yɛrɛ min kusumalen don san caman. Jɛkulu min bɛ yen ni olu kɔni ka laɲini ye an fa minnu bɛ yen ni olu ye yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka olu hakiliw sabati ani ka se ka olu hakilila labato olu kɔni kɛnɛ dɔ sigi sibiridon ni o kɛra Memorial Modibo Keita la walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Franc Malien ale yɛrɛ kun bɛ mun de kan a ye nafa jumɛnw de ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na yalima an bɛ se ka segin Franc Malien ma wa u y'u da don a la k'u hakililaw fɔ a la an ka jɛ k'u ka lasew lamɛn. Juye kalo tile fɔlɔ san 1962 an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ maa minnu kɔni kɛra yɛrɛma hɔrɔnya ta sababu ye olu y'a ŋaniya siri ka wari bila wari min yɛrɛ bɛ kɛ an ka jamana tɔgɔ la walasa cogo min na k'a nafa se an yɛrɛ ka jamanaw ma san 1962 kana bila san 1984 na o wari in kelen de kɔni kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na bibi na jɛkulu min bɛ ni o sigilen don n'a bɛ fɔ ma Association pour la promotion des idéaux des pères des indépendances africaines na olu kɔni bɛ fɛ ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ Franc Malien kan. Le Franc Malien, ce que Modibo a pu faire avec le Franc Malien, au ma se ka kɛ franc CFA kɔnɔna la donc an bɛ fɛ ka yira u la k'u bɛ fɛn caman fɔ ko Modibo su Modibo kɛra mais bi bɛɛ ɲɛ b'a la o. N'i y'a ye bɛɛ wulilen bɛ bi fɛn o fɛn u bɛ exemple ta Modibo kan c'est k'a ɲana de o n'a tun ma ɲa bi na nin kun tɛ kɛ o. Nin kɛnɛ in kɔni kɛra waati ye maa minnu nana u sen don nin baara ninnu na k'u hakililaw di wari bɛ se ka dilan cogo min na ka jamana nafa ani jamanadenw. An bɛ jɛkulu dɔ de la Afrique tile bi yan fan fɛ jamana 15 donc o de ko san 2027 an bɛ taa an bɛ wari dɔ sɔrɔ an bɛɛ bɛ jɛ min na n'a bɛ fɔ a ma ko ECO an bɛ jɛ warisoba kelen na mais wari in a bɛ yɛlɛn ka fanga bɛ yɛlɛn ka jigin de n'a bɛ fɔ a ma ko taux de change flexible
wa wari in bɛ sɛmɛ wari caman de la a tɛ sɛmɛ euro dɔrɔn na mais a bɛ sɛmɛ wari caman de la an bɛn o de kan Afrique jamana 15 mais pour que jamanaw ka se ka wari kelen sɔrɔ u bɛ jɛ min na fo u ka wari maracogo u ka wari bosoncogo fo olu ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ c'est-à-dire a bɛ fɔ min ma ko harmonisation des politiques économiques n'o ma kɛ wariw tɛ se ka kɛ kelen. Ni kɛnɛ in kɔni kɛra sababu ye ni maa ninnu ma ka ɲɛfɔli kɛ faramaliɲɛ kun bɛ yen nɔ waati min na waleya minnu sera ka kɛ i n'a fɔ kalansow jɔli sirabaw dali ka taa se iziniw jɔli ma ani sɔrɔ yiriwali baaraw. Ni kun ye an fa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye faramaliɲɛ baara kɛ don tɛmɛnenw na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya nasiraw ye halisa an yira k'a fɔ Mopti kɔnɔna na jɛgɛko ale nafa ka bon kosɛbɛ wa jɛgɛko a bi jɔdaba la Mopti sɔrɔko okumu kɔnɔna na o okumu kɔnɔna na sa an ka ciden min bɛ Mopti ni o ye Musa Tarawele ale wulila ka se jɛgɛtigiw ma ka ɲininkali kɛ jɛgɛko bɛ da jumɛn na nin sangada in kɔnɔna na an ka jɛ k'a ka lasiw lamɛn. Ka to Mopti bɛ nɛɛmama yɔrɔ la min bɛ wele k'a fɔ ko burugu kɔnɔna ni ko Mopti i b'a fɔ jɛgɛ kɛnɛ jɛgɛ jalan ani jɛgɛ wusu olu bɛ feere yɔrɔ min na o ye digi sanfɛla ye ale ni port de pêche nka an bɛ don min na komi bi o jɛgɛ sugu gɛlɛya dɔɔnin b'a la. Jɛgɛ sugu bi na an bɛ cogoya min na jɛgɛ sugu ɲɛ foyi t'an bolo a la ɲinan kɔni jɛgɛ ko in an ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la jɛgɛ ma bɔ ka caya jɛgɛ tɛ se ka san a tɛ se ka feere o gɛlɛyaba b'an kan bi. jɛgɛ ninnu bɛ taa yɔrɔ ni yɔrɔ minnu na yɛrɛ yan'a wari yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na a man nɔgɔn an bɛ jɛgɛ bila ka taa Bamakɔ an b'a bila ka taa Sikaso a bɛ taa Kucala a bɛ taa hali San Mara la Bɛlɛnin cɛ Banɲangara ni Koro ni Bankasi ninnu bɛɛ jɛgɛ dɔdɔni bɛ taa olu bɛɛ la nka wariko k'a wari fara ɲɔgɔn kan a man nɔgɔn fefe k'a sababu kɛ wariko gɛlɛya ani gɛlɛya min b'an kan a sababu bɛɛ y'o de ye. Jɛgɛ wusu ni jɛgɛ jalan a lahala fila bɛɛ ka gɛlɛn bi parce que d'habitude ni nin heure ninnu sera gawo de bi an rabita ye jɛgɛ jalan na bon nin mois in na dégâts min kɛra gawo sira la nin an ka jɛgɛ jalan min tun b'a kɔnɔ a cayara kosɛbɛ an ta n'an balimaw ta a kɛra tiɲɛni a kɔlɔlɔ bonyana bon quantité min kan ka don Mopti o quantité bɛ détruit la bɛɛ tununa u y'a bɛɛ jeni fo k'a ban donc o kɛra gɛlɛya ye fo ka tɛmɛ a dan kan. hali ni o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jɛgɛ sugu la an bɛ don min na komi bi Mopti o kɛra sababu ye ka dɔ fara jɛgɛ sɔngɔw kan sugu kɔnɔna na k'a to ni Mopti yɛrɛ jateminɛ ale de bɛ kɛ sababu ye ka taa ni jɛgɛ ye Mali fan caman na Zanko jamana kɔ kan. nɔgɔya bɛ yen don min na o ni bi tɛ se ka kɔnpare ɲɔgɔn na don min na nɔgɔya bɛ yen n'i bɛ se Mopti kabini Sevare i bɛ jɛgɛ kasa de mɛn i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ na jɛgɛ dugu de la a don jɛgɛ yɛrɛ ti jate k'a fɔ ko jɛgɛ ye fɛn gɛlɛn ye Mopti kɔnɔ yan sabu fɛn o fɛn bɛɛ de bɛ san 100 a don walima 80 a don bi an b'a san 500 500 ni kɔ 600 i b'a dɔn o tɛ se ka kɔnpare ɲɔgɔn na. maintenant samiya yɛrɛ jɛgɛ ko ma nɔgɔ ka kɔrɔ kuma tɛ ne ni kɔlɔlɔ fana donna a la vraiment an bɛ degun na bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ digi sanfɛla la i b'a fɔ ko mɔgɔw sigilen bɛ Sangabɔda de la. k'a to fɛn min ye Mopti marabolo ale sɔrɔ fanba o sinsinnen don jɛgɛ baara kan nka an b'a dɔn k'a fɔ basigibaliya min bɛ yen nɔ nin wagati laban ninnu na o kɛlen don ka gɛlɛya dɔɔnin don jɛgɛ sanni feere baaraw la k'a to jɛgɛmɔ bɛ kɛ Mopti san mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ wagati min na komi sisan ji jiginnen don kosɛbɛ ale ni jɛgɛw ma caya fɔlɔ o fana kɛlen don sababu ye ni ka jɛgɛ yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛya dɔɔnin don a la. min na n'o gɛlɛya ye jamana in bɛ lahala min na wari ti sɔrɔ ayiwa yɔrɔ caman de bɛ yen minnu minɛnen don min mɔni tɛ se ka k'a la jɛgɛ duguw don nka mɔni tɛ se ka k'a la o bɛɛ bɛ ko in na ani ji dɔgɔya. ka bɛnɛ jɛgɛw bolo dalen don ka bɛn ni jɛgɛ sanni feere lahalayaw ye Mopti marabolo jɛgɛ feerela ni jɛgɛ baaralaw olu kɔni bɛ ka timinandiya bɛɛ kɛ walasa u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogoya min na sɔrɔ yakubayali nasira la. nin kun ye jɛgɛko ye Mopti mara kɔnɔna na an kɔni b'a dɔn lakanabaliya aw fanga ka bon an ka jamana kɔnɔna na a donna fɛn caman na Fanta Tumuta ni an bɔlen aw fɛ yen nɔ ko jɛgɛko ka gɛlɛn kosɛbɛ. siga tɛ a la jɛgɛko a gɛlɛya sababu ye fɛn minnu ye u bɔra k'u da don a la jatigɛ walekɛlaw olu ka waleya cɛjugu b'a la ka kɛɲɛ ni gɛlɛya caman fɛnɛ ye i n'a fɔ an bɛ wagati laban minnu na i ko sisan an b'a jigiya k'a fɔ k'u bɛna dalabɛn don n'a nataw la jɛgɛko gɛlɛya o bɛ ban pewu Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Mali kun ko ne k'e ɲininka ko e na jɛgɛ manɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ f'an ye Bamakɔ yan nɔ. Non o tɛ problème ye Umar n'i y'a dan ne ni kelen ma o tɛ problème ye ni mɔgɔ bɛ jɛgɛ la dɔrɔn i b'a fɔ n ye Mali dɔgɔnɔ ka ca kojugu jɛgɛko manque bɛ se ka mɔgɔw minɛ cogo di ka dɔgɔnɔw caman to yan. Aya ni ko ten an bɛ dɔgɔnɔ dɔ yɛlɛma dɔrɔn k'a kɛ jɛgɛ.
Omar k'i fo munumunu salo kun fɔlɔ olu tun ye nin ye sisan an bɛ bɔ don kibaru ta ko fɔlɔ ale kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn ka taga fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo o b'a yira k'a fɔ an ka siraba kana kibaruyaw olu di wagati sera aw bɛɛ lajɛlen ba ka kɛɲɛ ni bi kɔni ye tɛnɛ dɔgɔkun daminɛ bi o b'a yira k'a fɔ jama bɔta o ka ca kosɛbɛ sɔgɔmadafɛlaw la o la an ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a mana kɛ fan min fɛ sɔgɔmada in na yetaw ni kɔlɔsiliw bolila fɛn minnu kan ani sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna na Sori bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan.